ko dɔ ko mɔgɔ dɔ de don salon sunkalo u y'a sɔrɔ bana b'a la banalen don a ye juru ta juru talen kɔfɛ a nana ban k'a sɔrɔ a ma juru in sara k'o bɛ cogo di bon dɔnnibagaw ko ni mɔgɔ sunkalo nana y'i banalen sɔrɔ i ma se ka sun i bɛ sun bila de ni bananen don n'i yɛrɛ hakili b'a la bana min bɛ furakɛ i bɛ sun bila de ni furakɛla i b'a sara bon ni e ye sun bila bana min kama o bana in ma furakɛ i mana kɛnɛya bana in de tora i la fo i taara fatu i ma se ka kɛnɛya ka bɔ bana in na dɔnnibagaw ko ni sunkalo juru t'i la parce que i ma kɛnɛya i tora bana in de la fo ka t'i fatu mais n'a y'a sɔrɔ e ye wa sunkalo juru ta bana kama bana in nana kɛnɛya i tun bɛ se ka juru in sara i faratura i ma sara o kɔfɛ i nana fatu ou bien kɔfɛ bana wɛrɛ nana attaquer fatura ni sunkalo juru bɛ i la i ka balimasuru b'a sara i ye i ka balimasuru u b'a sara i ye hari n'a y'a sɔrɔ misali la sunkalo kɛra 30 de ye i ka balimasuru mɔgɔ 30 sɔrɔla ko an bɛ ka su dɔn kɛlɛ ka juru bɔ a la baasi t'a la mɔgɔ 30 in bɛ se ka su ou bien ni mɔgɔ 30 in y'a kɛ fana sunkalo kelen de b'a la 30 de don an mɔgɔ 30 mɔgɔ kelen kelen ka dɔn kelen su pour juru in ka bɔ a la baasi t'a la i ka mɔgɔw b'a sara i ye mais n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ t'i ka mɔgɔw la min fana bɛ se ka sun kɛ u bɛ muure bɔ ten ye sisan n'a y'a sɔrɔ i ka mɔgɔw la mɔgɔ tɛ min bɛ se ka su ka sara i ye u bɛ muure bɛ kɛ i ye sunkalo min min ni kɛnɛyara i tun bɛ se ka sara ma sara juru b'i la u b'a muure bɔ kɛ ko mɔgɔ dɔ de ko ale ye ji feerela de mais juma salli wagati sera ale nana juma la u ye ji feere a kɔfɛ wari bɛ cogo di dɔnnibagaw bɛ bolo ni ala ko kuranna kɔnɔ wa iza nudiya lissalati min yawmil jumu'ati fashaw ila zikrillah wa zarul bayya ala ko juma dɔ n'u ye weleli kɛ juma weleli kɛ a ko a bɛɛ ka taa juma salliyɔrɔ la juma wajibira mɔgɔ ma a ka taa salliyɔrɔ la a ka sanni feere to ye weleli juma don dɔnnibagaw y'a yira ni alimami sigira minbari kan weleli min bɛ kɛ ni o weleli kɛra mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye cɛ de ye baligu de i bɛ baara baara la o baara sugu bila i ka taa juma salli kɔrɔ o weleli kɛlen kɔfɛ feere sanni feere kɛra o ye haramu de i ka nafolo la ni alimami sigira minbari kan weleli min bɛ kɛ ni o weleli kɛra i ye sanni feere kɛ o kɔnɔ fo ka taa juma jigi o ye haramu de i ka wari la o tɛ bɛn silamɛya sariya la aw an delila k'a fɔ yan dɔw b'a kɛ ni e yɛrɛ de ye silamɛ ye n bɛ taa juma salli mɛ ni n ye kafiri de ye k'i ka ji feere n kɔfɛ a tɛ daga tant que cɛ don parce que kafiri juma wajibira ka salli wajibira ka lagarala b'a ɲininka a la ka kafiriya de y'a to a ma kɛ lagara bɛ ɲininka a la a tɛ daga ye k'a to i kɔfɛ ko a bɛ sanni feere k'i kɔfɛ juma wagati a tɛ daga dɔnnibagaw ko a bɛ daga min ka feere kɛ i kɔfɛ juma ma wajibiya min ka asila komi muso mais o yɛrɛ a k'a sɔrɔ muso in bɛ feere min kɛ a bɛ feere ka ɲɔgɔnna musow de ma juma wajiba min kan n'i ye muso de bila muso de ye feere kɛ juma weleli kɔfɛ a bɛ feere kɛ a ɲɔgɔnna musow de fana ma juma wajibiya ninnu si kan o sanni feere baasi t'a la dɛ mais hali n'i ye muso de to i kɔfɛ a b'a kɛ ka ji in feere mɔgɔ minnu ma cɛw b'u la wari haramuyalen don a tɛ bɛn donc ni juma kɔni weleli kɛra alimami sigira minbari la weleli min bɛ kɛ n'o kɔni kɛra dɔrɔn sanni feere bɛɛ ka dabila fo ka taa juma jigi ko kɔfɛ a ka ɲininkali sabanan ko ale tun bɛ sigirɛti feere mais o kɔfɛ ale nana mɛn karamɔgɔw la ko sigirɛti ye haramu ye feereli ye haramu ye ko ale ye sigirɛti feere dabila
alhamdulillah ala kanna sabata ala kanna demi ala ka agarjaga ko ay cigarette fere imbila ko mi atumbe cigarette fere na wakati ma ka juru tumbe dola ay cigarette fere ma aka juru bala ko tigi de nana o cigarette juru indi alema mi aya sora le bora cigarette fere na boke to o don ke ba ko ni sugula ko min ni islamiya sariya ye femmi songo haramuya mi aya soro e ya fere mugoma o ko e kana e ka fe songo to abolo parce que ale ye mina inta kaba hari ne haramuda ale ye mina inta kaba ni kana wori into abolo me ni wori ndira fana mai kana do ni aya ka sigireti juru sara aba mina de ma fana bata kadi fantan do ma taqallusa minhu mana wori inte daga min ye sigireti sa bolo wori inte daga oye kato bolo ate daga wori in kato bolo ate daga fana ale min ta fana wori akadu mi aba mina ba sadaqati sigireti songo in wori aba mina mi afana badi fantan wori ma taqallusa minhu kurale be kisi ka bo ma chogomi mais ata bolo jurutu ata to jurutu in fana bolo de parce que na toro o bolo fem fula farla nyogon ko fana bolo ya ye sigireti haramu ya le insa o ayo takaba wori in fana na to abolo tuguni fem fula tora bolo o tekede ate to ale bolo eta du iba mina iba di fantan do ma ebe kisha ma chogomi bon quoi ko ambalma muso do fana tun ko ale banalen do san fula ale banalen do maana be komi sungalo fula juru bala abe bana ina ba ke cogodi ko tusuru na ya soro bana yi ala ta kofe dogotoro ka dogoto yani ka fenno ya yira bana min fule ninye abe se ka furake ni ala sonne bi yere soro tanki jigi koni bala ibe furake ibe keneya tusuru abe sungalo har ni nyina sungalo nana ba juru de tani bana bala na kene yara ba besara doni na kene yara ba besara ne ni bana sera degere ye dogotoro ko ma sisa nim bana ko nimbe furake ki yere soro aka gelede abe se ka kalime furaw be se ka dima me ko men nin ka furake e ki yere soro aka gele ni bana nana o chogola sungalo munun temena sungalo fula ku ka mure boke sungalo fula min temena aku ka mure boke ni sungalo min bana fana na te se ka sun a jigita la fana ko bana bena furake pew aba ke mure boye men ni hari biya jigi bala ko bena furake be juru de ta na kene yara ba besa kwambali kama ke dobe kofe aye nyinin kalite ko jamana min ni islamiya sariyate luwawu de be o jamana fana kono mogo do be shetane do uba fo de mako tawuti mushrikiya bara woni bidiya bara abode la be mogo were kata yere batoma sariyate ni sariya be se kamina o konni e dimnani yere kato fa o be chogodi o te daga ye jamana kera chogo ni islamiya sariya taala ate daga jamana ka mogo ye population nye ko be buli ka mogo do fagate ko pasige abake kan ninke ote daga mi nye mogo fagali unye ani ka mogo bugo ani ka mogo do kasolo be fama o de bolo population ka barato ye islamiya sariya yo to jamana ka fama o de bolo parce que ni population kera sisan an ko ni nye tagutie afagali daga ne tarafaga uko nanyi sira di oma hari ni juguya be mogo ni mogo do cedro abafa karasa taguti da beta faga ube juguya be mogo ni mogo min cedro abafa silamia sariya ko mogo min furula naje jenya ka faga de karasa jenya ka beta galonda la ka faga ube abe fauda abe jamana noni de e ko ni nye taguti de ete fama e fama nona bilati e fama mi bilala e tara faga
aka mogo bora kalama ko e de ya faga u fana tari faga e fana ka mogo wulila ko bulu faga geri sibiri be do jamana ko gate do donc nin ko sugu te population bolo nin ko sugu be fama de bolo fama de ka bara nenye e taye de ciden ko mana ramin ko munkara falu yukhayyiruhu bi yadihi akoni mogo minye ko ne nya yele mani bolo e bolo yele mani be fama de bolo ani mara be munum bolo fayillam sata ko ni te so la ete famaye ite ka duye ni marabi bolo fa bilisanihi ika foni nenye ni eye kalambaga de doni ke baga de ye dina nyuma fo mogo ye ika tinya fo mogo ye ika tawhid fo mogo ye sunna fo mogo ye minye bidia ika bidia fo ka bidia jeya ika musrikiya fo ka lagoshi ka musrikiya jeya donc iko kweni nenye mogo dobe nin kete amani mogo dobe nin kete fulanka foyaro mogo dobe min kete ninye bidade nin tebe ninde tawhidi ninde sunna ebo bange fa bilisani na ya sorite karamogo yereye doni te ebolo ube jamana min do fana hari nin ne ibe yoro min ne ya fo ko ibe karasa kata bolo inde lagosi kaka fulanka foyayira kaka bidia yira o de be ke fitina yere kake kele ni joli boy silama uni nyogonche fa bi qalbihi atigi koni dusukume atigi koni dusukunya baka ko inte yoro esen kana ye kana ka kuma lame kana girala akko i dusukun kono donc o de population ka baraye mais abugo afaga o te population ka baraye o ye fama o de ka baraye bon ko do ye ɲininkali kɛ ka bɔ Abidjan ko mɔgɔ min n'a ma furu n'a b'a kɛ ka kanɲɛ kɛrɛ kɛ ka walimusow lajɛ o b'a bɔ Ala ka jɔnya la wa jɔnɲumanya la wa donc i y'a dɔn hadamadenw filɛ u tilalen de don hadamaden dɔw bɛ yen a b'a kɛ ka junubu dɔw kɛ junubu min tɔgɔ ye ko kufurul akbar kafiriya i y'a dɔn fula de don musirikiya ye fula de ye fasiqiya ye fula de kufurul akbar wa kufurul asghar shirkul akbar wa shirkul asghar fisqul akbar wa fisqul asghar kafiriya kumbaba be kafiriya fitini be kafiriya kumbaba ye munye min bi labɔ silamiya yɛrɛ la pewu ni bɔra silamiya kɔni la Ala ka jɔnɲumanya tɛ fɔ e kan kafiriya fitini be o bɛ se ka kɛ mɔgɔ la fo yɔrɔ dɔ la i ye fasiki ye yɔrɔ dɔ la i ye Ala ka jɔnɲuman ye kafira fitini dɔ ye mun ye alhalfu bi ghairillah ciiden ko man halafa bi ghairi faqad ashraka akoni mɔgɔ min ni ye kallani fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye i ye fulana fara Ala kan donc kafiriya fitini ye o ye o t'i bɔ kafiriya fitini o tɛ hadamaden labɔ silamiya kɔnɔ mais a t'i kɛ mumini dafalen fana ye i b'a kɛ ka baara kafiriya fitiniya min kɛ o junubu b'i la fan dɔ la i b'a kɛ ka baara ɲuman minnu fana kɛ o jɔnɲumanya b'i ka fan dɔ la i tɛ se ka bɔ Ala ka jɔnɲumanya la fan dɔ la an bɛ jate Ala kotala ye fan dɔ la an bɛ jate Ala ka jɔnɲuman baara ɲuman minnu b'i bolo shiriku fana b'o cogo de la shirikul akbar ni shiriku kunbaba o b'i labɔ silamiya kɔnɔ pewu Ala ka jɔnɲumanya i n'a tɛ foyi la mais i bɛ se ka kɛ silamiya kɔnɔ i bɛ ko dɔ kɛ o ye shirikul asghar arriyaw shirikul asghar min bɛ yɛrɛ jiraw kɛ i bɛ yɛrɛ jira minnu kɛ ani i bɛ Ala sɔsɔ minnu kɛ fulankafoya fitini minnu kɛ ulu junubu b'i ka fan dɔ la an bɛ jate o yɔrɔ la fasikiya ni jogolankolotigi o yɔrɔ la mais baara ɲuman tɔ minnu b'i ni Ala cɛ fana o fan na an bɛ jate minɛ Ala ka jɔnɲuman o yɔrɔ la maana i fan dɔ ɲuman dɔ i fan dɔ juguman dɔ fisikul akbar o fisikul asghar fana b'o cogo de la fasiga cogo dɔ bɛ a b'i bɔ silamiya kɔnɔ pewu fasiga cogo dɔ bɛ junubu dɔ bɛ kabayira junubu de don u b'i kan na u b'i labɔ silamiya kɔnɔ junubu minnu b'i bolo an b'i ko ni o junubuw ye baara ɲuman minnu b'i bolo ni fan dɔ ye an b'i kanu n'o ye maana mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ an b'i kanu ni fan dɔ ye an b'i ko ni fan dɔ ye donc muso lajɛli minnu filɛ nin ye olu bɛ compter junubu misɛnw de la wali muso lajɛ tɛ o bɛ compter junubu misɛnw de la mais ni dumera junubu misɛn fana k'a bɛ k'i ma junubu kunbaba ye
donc ni mɔgɔ min bɛ walimuso lajɛ a dumalen b'a ka wagati bɛ kure a b'a bolo a tɛ tuubi ka bɔ a la junubu mise dumera ka dɔrɔn a bɛ kɛ junububa ye a tigilamɔgɔ bɛ kɛ fasigi de mais an tɛ se k'a fɔ ko ala ka jɔnɲuman tɛ pewu maana fan dɔ bolo kuta b'a bolo fan dɔ bolo baara ɲumanw b'a bolo ɲuman minnu ni ala bato minnu b'a bolo an b'a kanu n'o ye fasiga minnu ni ala sɔsɔ minnu b'a bolo an b'a kɔ ni o yɔrɔ ye mais o tɛ se k'a bɔ ala ka jɔnɲumanya la pewu an bɛ se k'a fɔ mumini nagasilɛ muminu naqisul iman mɔgɔ mɔgɔ ni kabayira junubu de b'a bolo ou bien junubu misɛw de b'a bolo nin tigilamɔgɔ bɛɛ b'a bɛɛ fɔ ninnu ma ko mumini mais mumini nagasilɛ o bɛ fɔ de ma o de ko mumini nagasilɛ i tɛ bɔ ala ka jɔnɲumanya la pewu mais min y'i ka limaniyaw ye ani ala ka jɔnɲumanya nagasi b'a la mais a t'i bɔ ala ka jɔnɲumanya la pewu ni ko min n'i y'a kɛ de min bɛ bɔ silamɛya kɔnɔ pewu e bɔra ala ka jɔnɲumanya la pewu kan balima dɔ ye ɲininkali ko ye ko jakan kan ka bɔ nafolo n'a sera nisabe juma na jakan kan ka bɔ a la o min y'an ka nafolo minnu filɛ nin ye sefaw ni eurow ni dolariw cilen tun bɛ nafolo ka nisabe fɔ wagati min ninnu tun tɛ dɔɔnikɛbaw y'u ka nisabe ta sanu ni warijɛ de la bon dɔɔnikɛbaw y'a lajɛ sanu fana la ani warijɛ an ka wari ninnu ni warijɛ in de ka surun u y'a kiyaso warijɛ la bon cilen fana ko warijɛ darahime 500 ani 95 o de ye warijɛ garamu 500 ani 95 garamu 595 warijɛ o de ye warijɛ nisabe warijɛ min bɛ kɛ bolona nɛgɛ a garamu 500 ni 95 nisabe ye o de donc dɔɔnikɛbaw ko sisan i b'a lajɛ dɛ sefa hakɛ min bɛ e bolo taa sugu la i ka warijɛ feerelaw ɲininka warijɛ garamu bɛ joli la n'u ye warijɛ garamu hakɛlen n'u y'a sɔngɔ fɔ i ye i b'o de gosi ɛwa siɲɛ 500 ani 90 i b'o de gosi siɲɛ 500 ani 95 n'a ye sefa hakɛ min yir'i la ni o bɛ e bolo san yɛlɛmana a la jaka bi kan warijɛ 500 ni 90 ni garamu 5 sefa hakɛ min b'o sɔrɔ n'o sɔngɔ ye min ye sefa la ni o bɛ e bolo san yɛlɛmana la jaka bi kan mais min bɛ sefa hakɛ min b'o sɔrɔ n'i ka wari t'o bɔ jaka ti kan ko min ye fatiha ta misiriw la ani suw la delila b'a la ou bien delila t'a la kabako ye mun ye maliki majahabi mɔgɔ n'u tun hari u ka mujahabi yɛrɛ n'u m'o yɛrɛ kalan k'o dɔn ka tugu o kɔ o yɛrɛ de balaw ni kabako ye jamana ninnu kɔnɔ fɔlɔ min ye farara salli kɔfɛ ka fatiha ta n'i ye irisala ta a bɛ irisala samuradani ka sarahu kɔnɔ ko umaru ibn khattabi ko don dɔ la dɔ nana a ma ko umaru ma ne b'a fɛ ni salli banna i k'a kɛ ne ye n ka kɛ duwawu tabaga n ka mɔgɔw ye umaru ko la a ko i kana kɛ n bɛ siran n'i y'o kɛ kana yɛrɛ bonya dɔ i la fo i bɛ kaba yɛrɛ la k'i yɛrɛ kɔrɔta kana kɛ hali an ka fiqihuw la farida kɔfɛ ko an bɛ fatiha ta a tɛ maliki ma jahabi la o parce que maliki y'a ta min bɛ kɛ madina a bɛ salli ciden ka misiri mɔgɔw ye a ma fatiha ta mɔgɔ ye fatiha ta tɛ hali an ka ma jahabi la faridaw kɔfɛ o nafilaw kɔfɛ fatiha ta min b'an bolo hari an ka fiqihu minnu maliki bɛ maliki ma jaabi k'a t'u kɔnɔ a t'u kɔnɔ parce que jamana fana n y'o fɔ n ko mahamadu aman jami a y'a ka kitabu dɔ di la ko risalatu al-islamu ifriqiya ko afiriki ka silamɛya nacogo n'i y'o risala fana ta i bɛ nafa caman sɔrɔ a la a bɛ lahala damadɔ de fɔ silamɛya nana afiriki cogo min mais an mako bɛ yɔrɔ min na a ko furu silamɛya yɛrɛ ka cari kosɛbɛ ka afiriki sɔrɔ cogoya fila fɔlɔ ko marasiya arabu minnu ni olu donna silamɛya kɔnɔ mais a y'a sɔrɔ olu fana tɛ akida dɔn
silamiya faamu t'u bolo u bɛ wuli u y'u ka commerçant de kala k'o dɔ dɔrɔn u ma silamiya kala k'a ɲɛdɔn mu u bɛ salli u bɛ taa fo sudan u bɛ taa fo somali donc a ko n'olu nana olu nale afiriki olu de ye salli yira afirikɛnw na mais a y'a sɔrɔ olu yɛrɛ faamulen tɛ mais a y'a sɔrɔ afiriki fana n'olu kɔni ye arabu ye dɔrɔn i fari jɛlen dɔn i ye fɛn o fɛn fɔ dɔrɔn u b'a minɛ u b'a fɔ ko nin ye fɛn o fɛn fɔ ciden da y'a fɔ u fana tun tɛ wolomali dɔn arabu kɔni yɛrɛ ye min fɔ dɔrɔn u b'a minɛ silamiya nacogo ka cari a ka fɔlɔ ye nin ye a filanan sufiw sufi siratigiw olu de ye silamiya olu fana nana ka mɔgɔw wele a y'a sɔrɔ afiriki mɔgɔ caman min tɛ iri bato u bɛ kulu bato u bɛ dingiɲɛso bato u bɛ tungu bato sanamu de ye ninnu ye boli de ye ninnu ye mais boli minnu don ni t'u la u tɛ lamaga a ko sufiw fana nana sisan ka mɔgɔw bɔ boliw batoli la boli minnu t'u yɛrɛ lamaga ka wele ka mɔgɔw wele ka na olu yɛrɛ boliw batoli la boli min bɛ a yɛrɛ lamaga malika jamana ninnu ka silamɛya cari cogo filɛ o de y'a to ko caman b'u bolo n'i y'u lajɛ ani n'i ye haran ka fiqh kitabu lajɛ a t'u kɔnɔ mun y'a kɛ silamɛya na cogo min filɛ nin ye jago sira ani sufiw de y'u wele k'u bɔ boli bato la boli minnu tɛ lamaga k'u bila u yɛrɛ bato la parce que sufi karamɔgɔw ko kalanden k'i yɛrɛ to i ka karamɔgɔ bolo komi so bɛ kobaga bolo cogo min n'a ye min fɔ dɔrɔn o kɛ n'a ko min man ɲi dɔrɔn o kɛ ɲɛɲini t'a la donc silamɛya kɛ cogo filɛ o de y'a to fatiha ta ninnu minnu b'an bolo a bɛɛ nana nin cogo de la karisa de y'a fɔ n ye karisa de sallira n'an ye a y'a kɛ dɔrɔn olu fana b'a kɛ u tɛ hara ɲɛɲini delila b'a la u delila t'a la a tɛ ɲɛɲini o de y'a to ko caman b'an bolo yan a tɛ hari majaabi malikiya la donc fatiha ta min filɛ nin ye farida salliw kɔfɛ hari majaabi malikiya a t'a kɔnɔ laadaw do dɔrɔn an y'u ye ɲɔgɔn bolo yan an tuguna ɲɔgɔn na o la delila t'a la sallu kɔfɛ bon min ye kaburuw ta ye usman ibn affan ka hadisa don nana o la kaburuw ta kurana ye joli de fɔ hadisaw ye joli de fɔ sigili tɛ janko i n'a fɔ i bɛ fatiha ta janko kulalaw siɲɛ 11 janko ayatul kursi a nana kurana aya kɔnɔ wala tusalli ala ahadi mata minhum abada wala taqum ala qabrihi tuma min cide abdullahi ibn ubay munafiq kuntigi de tuma min a sara u y'a su ko kɛ ciden sallira ka taa jɔ ka kaburu ka duwawu k'a ye salli kɔfɛ duwawu kɛlen kɔfɛ ka jɔ ka ala ye aya jigi ayiwa ko nin n'a ɲɔgɔnna ni bi tɛmɛna ni nin y'a ɲɔgɔnna sara kana salla kan kana taa jɔ a ka kaburu kan ko i bɛ duwawu k'a ye tuma min bunkasiri ye nin aya dɔn a ko nin y'a yira n na ja ni ala ko ciden kana jɔ munafiki ka kaburu kan ka duwawu k'a ye a ko nin y'a yira n na ja n'an ye mumini sutura an bɛ jɔ a ka de sigili tɛ an bɛ jɔ a ka de ka duwawu k'a ye o yɔrɔnin bɛɛ la a ye usman ibn affan ka hadisa nati kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja faraqa min dafni al-maut wa ghafa alayhi wa qala astaghfiru li akhikum wa sallallahu lahu tasbita fa innahu la'ana yushalu ako ciden tun kɛra usman ibn affan ko ni ciden tun kɛra n'a ye suturali banna pewu ciden bɛ jɔ a b'a fɔ a ye ala deli ala ka yafa balima ma a ka ala deli ala ka nɛn sabati sisan u bɛna ɲininka donc suturalen kɔfɛ nin de bɛ fɔ ye sigili tɛ ye fatiha ta tɛ ye kulu walaw siɲɛ 11 tɛ ye ayatul kursi tɛ ye ni mɔgɔ min y'a kɛ a tɛ sun nafa ni foyi ye a tɛ se sun ma e min y'a kɛ i ye bidiya kɛ i bɛ jurumu de sɔrɔ ciden ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu a ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye ko kura don nin diina la ale min ɲamariya la i ka baara bɛ sagi ma ayiwa ciden ma mɔgɔ ɲamariya farida salli kɔfɛ fatiha ta ciden ma mɔgɔ ɲamariya n'a ye bidiya n'an ye ɲɔgɔn ye jama dala yɔrɔ la a ye fatiha ta ciden ma mɔgɔ ɲamariya la bidiya sudon yɔrɔ la kaburu ka ye fatiha ta bidiya lesiri tɛ ninnu na farida kɔfɛ hari kuranna ma fatiha fɔ mɔgɔ ye jikuru de fɔ fa idha qara'tumu salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum ala ko n'a ka salli banna a ye ala ko suma n'a jɔlen don ou bien n'aw sigilen don a ye ala ko suma ou bien hari n'a dalen don a ye ala ko suma ala ye jikiru de fɔ salli kɔfɛ o jikiru ninnu ciden karisa y'o bange a jikaru minnu bɛ fɔ salli kɔfɛ ciden karisa sale y'o bange u dilolen tɛ nin ɲɛ a jikaru bada sala i dilolen tɛ nin ɲɛ fatiha bɛ nin na nin bɛ hadisa sahale duwawu minnu bɛ fɔ salli kɔfɛ ciden karisa y'o perepere la tigɛ ɲɛ
cire nyere fana farda salli kofe atumbe jikiru de ke fatiha ta tala be bidiya farda kofe o nafila kofe jama dala jero lanka fatiha ta bidiya sudo nyoro law anka fatiha ta bidiya lesirite nonu na dina kono ni mo yuko ka bara sagile mbima e wa pili banti ko uti hari fiqi kono Afrique min ye silamiya to kofe an y'a fɔ cogo min silamiya na cogo amma n'a mana ni delilani na cogo ɲuman ye kelen a fulan hari arabuw fɛ ne jidi hijaji jamana yɛrɛ la silamiya kun ti ɲɛnaw ye cire na ka sebo tɛmɛnen kɔfɛ ko silamiya tun ɲagamira ka tiɲɛ maka sanke tun bɛ kaburu la ye madina sanke tun bɛ kaburu la ye mais ala ye dawakɛlaw de nɔgɔya u ye Muhammad ibn Abdul Wahhab de nana ka tawhidi weleli kɛ ka dawatu salafiya kɛ a kana dɛmɛbaga sɔrɔ ala ka dɛmɛ ka sankew fara ka bɔ kaburu la kaburu minnu tun dilalen ka kogow ci ka bɔ kaburu la iri minnu tun bɛ n'u bɛ taa sarakatu d'u ma ka taa bɛɛ tigɛ k'a bɛɛ bɔ ye ka jahaduw de ka saudiya n'o ta ye pewu k'a ka tawhidi saga ma k'a ka sunna saga ma k'a ka salafiya saga ma ala y'a kɛ n'a sababu ala m'o mɔgɔ de di afiriki ma ala m'o mɔgɔ sugu de di afiriki ma min bɛ jɔ ni tawhidi weleli ye ani sunna dawatu salafiya la manhaji salafu salih an ma se ko o karamɔgɔ ɲuman de sɔrɔ jamana ninnu kɔnɔ n'a bɛ se ka silamɛya kurakuraya an bɛ ala deli ala k'o nɔgɔya ye komi sabani kalo min filɛ nin ye ɲininkali tun cayara la an b'u minnu bɛ nin sabani kɔnɔ sabani kalo filɛ an ko a fɔlɔ ye bi ye dɔw bolo sini ye a fɔlɔ ye dɔw bolo kalo tun do ciden tun bɛ sun kɛ o kɔnɔ ka caya mais silamɛw filɛ dɛ u cɛ sirilen do kalo minnu bidiya kow silamɛw bɛ o de cari ka cɛ siri o la mais nin kalo min filɛ nin ye hadisaw dɔw la an b'a situ ka hadisa dɔw bɛ yen a ko ciden tun bɛ sabani kalo bɛ su k'a ni sunkalo tugu ɲɔgɔn na Ummu Salimata ka hadisa dɔw bɛ a ko ciden tun bɛ sabani kalo bɛ su fo a dɔɔni ciden tun bɛ sabani kalo tun bɛ sun caya kɔnɔ kosɛbɛ ni su bɛ min na ni setanɛ ma bidiyaw diya mɔgɔw ye ni su bɛ min na sunkalo filɛ ka jɔ sabani kalo caman su a kɔnɔ min ye k'a bɛɛ su kɔni kuma fila nana la an ko an b'a sita ka hadisa dɔw nana ko ciden tun b'a bɛɛ su a ka hadisa dɔw nana ko ciden tun b'a su ka tugu sunkalo la o de y'a to dɔnnikɛbaw kɛra gurupu fila o la gurupu fɔlɔ ko sabani kalo ciden tun b'a caman de su ko mais a ma deli ka su ka fori ko parce que an b'a situ ka hadisa wɛrɛ bɛ yen a ko ciden ma deli ka kalo su ka dafa ni sunkalo tɛ ani Ibn Abbas ka hadisa dɔw bɛ ko ciden ma deli ka kalo su ka dafa ni sunkalo tɛ donc ko an ka b'a situ ka hadisa min nana ko ciden tun bɛ sabani bɛɛ su ka ni sunkalo tugu ɲɔgɔn na ko a kɔrɔ de a tun b'a caman de su komi a nana Ummu Salimata ka hadisa la cogo min pour ka hadisa ninnu fara ɲɔgɔn kan ciden tun b'a caman su ko mais a tun t'a bɛɛ su ka fori Misɔ Abdallah Bumbaji taara ka hadisaw fara ɲɔgɔn kan ko san dɔw la ciden bɛ sabani su k'a ni sunkalo tugu ɲɔgɔn na san dɔw la fana a b'a caman su a t'a dafa Bumbaji ye hadisa ninnu fara ɲɔgɔn kan nin cogo la a ko san dɔw la i bɛ se ka sabani su k'a ni sunkalo tugu ɲɔgɔn na san dɔw la fana i bɛ se ka caman su i kanu tugu ɲɔgɔn na pour ka baara kɛ ni hadisa ninnu bɛɛ ye mais dɔw ko pour ka baara kɛ ni ya kuma laɲini i k'a caman de su ko ciden ma deli ka kalo su ka fori ni sunkalo tɛ ko i k'a caman su dɔw delila ka ciden ɲininka fana ko mun na dɔw ye ciden ɲininka a ko ne ma e ye i bɛ su kalo si la ka caya ka sabani kalo bɔ o sababu ye mun ye a ko sabani kalo de don mɔgɔw bɛ ɲinɛ a kɔ parce que a bɛ arajaba ani sunkalo ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ caman hakili t'a la wa hadamaden fana mɔgɔw ka hakili tɛ bato la wagati min o wagati e k'o k'i bato wagati o bato ka ɲi a ko kalo do mɔgɔ ɲinalen b'a kɔ o de y'a to ne bɛ so a kɔnɔ kɛlɛ filanan a ko baaraw bɛ kɔrɔta ka taa ala ma a kɔnɔ baara ɲumanw bɛ kɔrɔta ka taa ala ma sabani kalo kɔnɔ ko o de y'a to ale ba so ciden ye nin ko fila fɔ kalo do mɔgɔw ɲinalen de b'a kɔ o de y'a to n ba so kalo de fana baaraw bɛ kɔrɔta baara ɲumanw bɛ kɔrɔta ka taa ala fɛ a kɔnɔ
donc o de ato ciden tumbe sabani kalo atumba asu kacaya me hadisa do bena ko ija anta safa saban fala tasumu konni sabani sikera tilance ma akana su tuguni de bonni hadisa fana kuma benin fana la don kuma bolo do ko hadisa in masaha do ko ni hari hadisa in sahara kulla nyini yede mo mi sabani a jora atileta ni duru folo ema foike tileta duru laba e ko ebe sunta kasungalo segere odela ko kuma la nyini wode mani ikano de ke me na ya soro mo mi depuis sabani jora e ye sunta ka continue kata ibe se ka temetani duru ka kata ebe se ka temetani duru ka kata me ka ko ni sabani sera tilance ma kana su obede ni mo mi nye sumbila sabani tobe e masu asera tani duru laba min bini sungalo je ko be sunta ka sungalo segere odela ko de balileno ko me ni sunta ko fere ibe se ka continue kata fo kata chaman su wa oni hadisa u fana te nyogon sira yado hadisa do fana be kiden ko la taqaddamu ramadana bi siyami yawmi wala bi yawmayn ako akana su sungalo ni donkelen suniye ube don fula uba fu ni su fana ma ko sawmu yawmu sak chika don su bo mo ka ko sungalo abese ka ke bi kalo be jo abese ka ke kalo teye ne be su sinya kele sumbago ni soro sula kiden ko kana ninge kana su sungalo ni don kelenye ube don fula kana swani o fana ba dama donc ni sungalo tora denkele don fula kana ewa su sungalo no ye ko be sungalo segere sikado ikano su dankaniya bilade a bilade ni dankaniya soro sungalo jora ibe su bo sabani su nimbala ni fora koy kana su na tilanje sera ako famu do ko hadisa illa fulendo do ko ni hari hadisa in sahara akunye de nima su tani duru foloina tani duru labai kana fu ko ibe so la kata ne ni sunta ko fe kata basiti la ibe se ka teme tani duru ka ibe se ka mugan su ibe se ka mugan su duru su kata i kana su ka fori koni komi harisa wore min nana ko ciden tunte kalo su ka fori ni sungalote bo sabani kalo bida do bu bolo konne sufu sabani tilance su atani duruna su doba asu kerekereya ni sufen na filaye ka tire fila kerekereya ni sunye oye bidiyai ema foyi fo su sabani la sabani sera tilance doma e ka tilance indoro su ka su ken na filaye ka tile su ko fasa manca kerekerelen bola oye bidiyai o masabati ciren bolo sallallahu alaihi wasallam oye bidiyai ibe se ka caman suwa kono me i kana tilance in kerekere na damana suye kana kerekere na damana na filaye de la tola donc an tumbe ewa hakli jigi ke minna sabani koni ye kalo ye ciden tumba caman sun kan no min ye be se kasu et puis don ke ba ya afo sabani ka sun nafala ko abe komi sungalo fana ewa ni parda sallu dobe komi salli fana fula ewa nani ba anye fula ba kofe uba fo rawatibu salli fana parda anafila nani ba anye fula ba kofe ko ola sungalo fana suni silamiya sariya ye nafila sundo dama nyefe kan nafila sundo dama kofe sabani ibo su anyefe oye aka nyefe la kan nafila ibe sabani ibe duso su sabani la anyefe ni sungalo sara fana tile woro su fana ba kofe donc sabani ka chaman so la nafa do ye ninye kan nafila sundo di sungalo fana man nafila do ba nye nafila sundo ba kofe ibe chaman su sabani la ba nye ni sungalo sara fana ibe tile woro su fana so ba kofe wa ka sun nafa do ye ninye sunna do nin kalo chaman ka so la minye sabani me minye ka kerekere ka tilance kerekere ni damana wajuli ni nafila ye ube ka wa tilance tile kerekere na damana suye o yebide o te sunna subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk